الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أمر بالقسط وأخبر بأنه يحب المقسطين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون، كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. وقال الله تبارك وتعالى: ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا الكيل والميزان بالقسط، لا نكلف نفسا إلا وسعها، وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى، وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون. أبعلفو كاتنو كولي مندو كعلى بركة. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله، وإليك يرجع الأمر كله. أنت كما أثنيت على نفسك جل وجهك وعز جاهك، تفعل ما تشاء بقدرتك وتحكم ما تريد بعزتك. يا نعم المولى ونعم النصير. الحمد لله بجميع محامد الله، ما علمنا منها وما لم نعلم، على جميع نعم الله ما علمنا منها وما لم نعلم. تنوب عليه رب العالمين دافع بلا ممسدو دافع بتشكيدو. تنوب عليه ألمي أمر بالقسط وأخبر بأنه يحب المقسطين. أي أمرك نتلني نينغا أنكبارو يا كافوكو على بماتلينهم في يا رب على كان فراج مكلوكا على يوفو أم بشيريا وعلى كلبادياكا مشيتي علىكو تيجي علىكو كوي بيبسي على دما كوي بلما على تلا. له الملك مرايتي وله الحمد تنوب عليه وهو على كل شيء قدير. الله تعالى يسيكو بلا كشيريا كروكرا على كركا تشيدياكا صلى الله عليه وآله وسلم ككشن ما تشاما ينعلف حكت مينا من تقوتك أكو جيدي على كركا صلى الله عليه وآله وسلم. أنا سمو أني ما سونا كتوكا نفي تشينغا فكتا سيدو كل ملك كلمة أوكو أي ويلي دكا نقربلا نداء التقوى نعنى بلا ني على ركا ويلي دك أي. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله أو منو لمن يرى أو منو يا على تشينتيا كعلى كرتشينتيا صلى الله عليه وآله وسلم أو منو ندام بالقيامة سنة سلا
اتقوا الله أيسر علي وكونوا مع الصادقين أكفر تشتكوكا أيسر علي أكفر تشتكوكا علي نيني مؤمن ويرد فكوي أكما دمني أي مؤمن دويلي يا أيها الذين آمنوا أؤمنوا لمن يرى اتقوا الله أيسر علي وكونوا مع الصادقين أكفر تشتكوكا أي تشنفو أكا تشن وليا أكا تكو تشن نفي أكا سيجي تشنما ne tiɲɛtigiya i b'a fɔ cogo min na i yɛrɛ b'i seko bɛɛ kɛ a waleyali la ten n'a bangeni ye k'i ta min tɛ tiɲɛ ye i b'o bila i bɛ segin tiɲɛ ma ala k'a nɔgɔya an ye o kɔfɛ sa ne ye aya fila ta aya fila in ka n yɛrɛ kun hakili jigin a la ka silamɛw hakili jigin ala n b'a ɲini ala fɛ a sariw kana caya a kuma walawalali kana caya nka ala yɛrɛ ye min fɔ an k'o kɔrɔ fɔ ɲɔgɔn ye k'o kɔrɔ bange ɲɔgɔn ye an kelen kelen bɛɛ ka taa an yɛrɛ filɛ ni aya fila in kɔnɔ ala jati kama an kana mɔgɔw filɛ an kana mɔgɔw kunkolow ta k'u don a kɔrɔ an sigilen kana an miiri mɔgɔw la an kana fɔ k'a kan bɛ kaariden ma e ka i yɛrɛ ɲini aya in kɔnɔ i yɛrɛ ɲini min y'anw tiɲɛ bi bana min b'anw na bi o ye bɛɛ sogolan bɛ ni maa wɛrɛ de ye an bɛ ɲinɛnen don an yɛrɛ kɔ illa man rahimallah wallahi hali an minnu b'a fɔ kuma dɔw la b'a sɔrɔ e ɲinɛn bɛ i yɛrɛ niyɔrɔ kɔ i kɔni sogolan bɛ ni maa tɔw ta fɔli k'i ye waajulikɛla ye nka i yɛrɛ niyɔrɔ kow b'a sɔrɔ i ɲinɛn b'o kɔ kuma dɔw la i ta ka jugu maa tɔw ta yɛrɛ waliyatu billah ala ka bɔda kɛ a ye o aya fɔlɔ ye aya jumɛn ye ala ko ya ayyuha alladhina amanu a fɔ ko ala kan bɛ e yɛrɛ de ma y'a dɔn o de fɔra ko ni ala ko ya ayyuha alladhina amanu ko silamɛ ɲuman kelen kelen bɛɛ kan ka miiri ko nin kuma in ka bɛ ne karisa de ma n kelen i k'a lamɛn ala bɛna mun f'i ye ka da kan foyi t'a kɔfɛ fo hɛrɛ i ma ala k'i da cɛ ka bɔ kojugu dɔ ma wala k'i yamaru ni koɲuman dɔ ye wala k'a ka bonya ko dɔ lakali foyi tɛ ya ayyuha alladhina amanu kɔfɛ fo o saba dɔ la kelen ya ayyuha alladhina amanu aw minnu liman yara lima taquluna ma la taf'alun munna aw bɛ fɛn fɔ a ti min baara est-ce que anw hakili yɛrɛ b'a la ko nin bɛ kuranɛ kɔnɔ bilen lima taquluna ma la taf'alun munna aw dabara bɛ fɛn fɔ a ti min waleya tafsirukɛlaw o ye kumaba kɔrɔba fila fɔ nin na sababu nuzul sira fɛ a fɔlɔ ko dɔw yanni jihadu ka faridaya silamɛya la ko maa dɔw kunkɔrɔtɔn bɛ kuma bɛɛ u funteni ne bɛna alakira yɔrɔ sallallahu alaihi wasallam ne ko munna diɲɛ tɛ di an ma sa de an yɛrɛ k'an firifiri munna an tɛ ninnu jihadu munna an tɛ kɛlɛ kɛ an yɛrɛw ye cɛ ye komi u cogo munna bɛ se ka don an na tan cogo di kuma bɛɛ olu tun b'o fɔ ko nka jihadu nanen faridaya aya jiginnen ka jihadu sira di o maa caman de nana jitɔya ni k'u kɔtɔrɔma bɔ jihadu ko in ma diya u ye ka sɔrɔ olu de kunkɔrɔtɔn b'a kɔrɔ wa caman ma se ka jihadu kɛ koyi komi u tun b'a fɔ cogo min na
tafsiru kala do wi ni sababu nuzulin fo tafsiru kala wara unana olu ye dore fo ani ninga suru nyona ngo tekeli ko ma do kumbi ni kele bana ubinu sigi ka barobo ha ni kuyene kele horla nyini mboya ve nyini vaya ve nyake ta biski ayre ba ka baraw lakali ay chefariya min waliya kasura amaketi o ni sababu nuzulu de nta aya tafsiru de koray ko cheo ikapumani kabara manga fonyongo muso ikapumani kabara manga fonyongo en tant que il est mu'mini islami o ek makoroy an sababu nuzul de fo wala saki jidi eta flam vora sa flabe bauna mi reka daw yebbi o anga mangutu ni fen andala kamimba ambe beke ga yongo ni fen ye ayere ni ala che min jugote ana ayere ni ala che mangutu nyengaloyi ayere ba fo anno fe mo ba fo wal riyadu billah sababu nuzulu flay mbe dafale do awna nga o betoyi aya yere khulasa yujmeyi alay anjala kide ako lima taquluna ma la taf'aluna muna aw be fenvo ati mimbara aw amala ka nga fole unde bara illa man rahimallah nama fo ko am gote de nga adogara de an fe wajuli kala tede hal ya animateur da masigira sogoma aka kuma nyebla kuma ka mukaddima wallahi kuma do ka changa timali sahaba do ka wajuli kene kelenga wace kan fana iba soroni aka kuma nun kelen suma abe kuma nyumawi abe adamadiya dla kuma wi nga ni musodo tijo doro ka ere kana finifle ni chedo ni bore tuga no doro ka la jabina ka moto takata romna o koroidi mani barat ke kanyoyi tanki kumani bara manyoyi jebe wuli ka andoni chukoni nata na hakila ko yela mabina abada atna ombu kuma mo defo nga kuymon keli bike ka doya aya kamode ma aya lamayre mun fo ko kabura maqtan 'inda Allah ako fujunu buyana dalba masayro ala katige nabuyana ala tigera mara chor ala fununa ma korofunu kenvedera mogojmei maminga fotana ka keta foronyongo an taqulu ma la taf'alun aw ka fenvo ati mimbara o tigena buyana ala yorode ala ka funu buyana o tigika ni tafsir la jeytadu bi kalima minta kabura maqtan 'inda Allah tafsir kalaw ka sharhu itado be kuma nyere fasari ka si hakemina aba ala funu jonkoro ka si hakemina aba ala tige jona ka si hakemina bal hala adama don yere mu yan tige nyona bi mani bara ti nyoy hala munu be wajulla wallahi ambe ka nyere yini ni aya ngono est ce que ambe jien foka jashi chugomina ayere jien ko bo chugola ni fanda on sigira misiri kono ambu shuka ke kari ni senyere la ka chugomina ani kunyere ayeru yaketewa ame qur'ana buya fo mo ye chugomina ka fo mo kanga qur'ana buya jangu na ye deme yini damle nambe na deme yini qur'ana togola ambu mo shuku shu nga ni awere bina qur'ana buya ambe jul kala inte ma togoyde beki yere la jede qur'ane karamoy dine nyamo bay nawbo mo wole kunfin wole ayna deme do ala ayna abu shuku shu foddo o kuma fochugo nye ko jugu do binani war buguni do binani boli fon do binani nga awere ni mamunu bo qur'ane barala ni awere bina qur'ane bunya awere bi joldo ala ay fanga munu ngiye ka flisa fanga nunu atakun famba fanga nunu takun famba jamana de yere bebe min kashike o yejumeyi ko
faamaw be fanga de mɔ ka bɛn u yɛrɛ ma ka bɛn u naga kɔrɔmɔgɔw ma ka bɛn u ka denbayaw ma ne ko aw jɔnni bilala ko dɔ kunna ko y'o kɛbaa ɲuman ɲini k'a yɛrɛ naga kɔrɔmɔgɔw to yen nka n ko aw de b'o baro kɛ yan an bɛ t'o de baro la yan ko min bɛ se min na k'o tɛ bila o la ko ni min nana k'o b'a naga kɔrɔmɔgɔw de wele k'o b'a balimaw de wele o dabila la hali e min ye karamɔgɔ ye misiri kɔnɔ maa minnu ka kuranɛ kalan kan e nana n'olu de ye taara i balimaden dɔw de wele ka na hali minnu tɛ se ka fatiha kalan ka ɲɛ ka n'olu de sɛbɛkɔrɔ gɛrɛ i la k'olu de kɛ naibu principal ye n y'a kɛ ten de an ka diinɛ n'a a nomination ko minnu bɛ diinɛ yɛrɛ ka bolo kan olu b'a la ka baara cogo di a fɔra ko ka denmisɛnnin dɔ bila ka taa concours la min ka ɲi kosɛbɛ kalanyɔrɔ la e y'o de bila ka taa e tun b'a fɔ de ko jamana faamaw bɛ namara de kɛ o la ko minnu ni minnu ka kan k'u t'o bila o la nin dajuru bɛ e bolo diinɛ ko dɔ nin ka kuranɛ kalan ka ɲi a ka hifizu ka ɲi a ka adawu ka ɲi a ka tajwidu ka ɲi a ka fɛn bɛɛ ka ɲi nka e y'o to yen i ni min ka surun k'o bila ka taa nka kutuba la e ko faamaw y'a kɛ tan a tɛ to an ka sabali innahu alimun bidhati sudur ala b'an dusukun dɔn dɛ an bɛ baara minnu kɛ ala ɲɛ b'u la an ka kumaw n'an ka baaraw ta la ka ɲɔgɔn ye journalisiw leaderw animateurs n'an fɛn o fɛn kumana wajulikɛlaw ni maa o maa kumana i b'i yɛrɛ kalifa ma ni alimami kumana ladiriya kan n'a kumana danaya kan nka hali jaga kalifara alimamu ma ya k'u k'a tila fɔlɔ nafolotigi dɔw tun b'a kɛ u bɛna jaga de di alimamu ma k'i yɛrɛ k'a lajɛ minnu n'a ka kan i k'a d'u ma nka alimami fɛn o fɛn kɔrɔbɔra la jamana in kan min ta bɛnna sahaba ma o ma caya min ta tilacogo ɲɛna o ma caya dɔw yɛrɛ ta ma tila yɛrɛ ala ka bɔda de ka ɲi anw bɛ kɛ ka fɛn o fɛn fɔ n'an bɛ min kɛ o de tɛ ɲɔgɔn ye السلف الصالح ويعندني ندي ولوكا بارد كنغا تشانكاتي موكا كماكا ولوك ممالويا وكا فنفو وتمين وليا وعلى يرى أنجلا كودلا كو على تكيمبي أمغولا أن تقولوا ما لا تفعلون أي فنغو فنغا كليا أيون كلي نيلا يدو بورتوي أيون كلي ko u ka ko kɛcogo man ɲɛ ko a tɛ kɛ ladiriya kɔnɔ nka an minnu b'a la ka fɔ o kɔ an yɛrɛ b'a la ka kɛ ten wa an ka nomination kɛcogo kɔni ka ɲi ladiriya kɔni b'anw ta la an ye ninnu kɛlɛ min na o m'an sɔrɔ kɔni a tɛ to an k'an yɛrɛ filɛ kelen kelen karamɔgɔ kɛ kana taa maa kunkolo don nin kɔrɔ koyi n'i ma ɲɛ kunkolo don kɔrɔ kɔ i yɛrɛ kunkolo don a kɔrɔ ye cɛw an bɛɛ kunkolo ni nin bɛ bɛn an bɛ tuubi ka segin ala ma de n'o tɛ e bɛ video kɛ la don o don e bɛ montage la i ma deli k'i yɛrɛ kunkolo don a tɔgɔ ye di makitaw foyi kɔrɔ i ma deli ka foyi tigɛ k'i fa kunkolo don o kɔrɔ i ma deli ka foyi tigɛ ka a ka tɔn kunkolo don o kɔrɔ nka an bɛɛ bɛ wali tiɲɛ fɔ in de la yan illa man rahim Allah bɛɛ de dabala an bɛ ninnu b'a kɛ tan ninnu b'a kɛ tan o tuma a y'a tila ko mɔgɔw ɲɛ tɛ e yɛrɛ la wa y'a dɔn fɛn dɔ de bɛ Mali la yan bi o ye jumɛn ye n ka se k'an yɛrɛ porokoto ka bɔ mɔgɔw bolo dɔrɔn o y'a bannen ye o y'a mɔgɔ kiiri kɛ munafigiw y'o kɛ alakira tile la o nka a ala kiiri bɛ ɲɛfɛ dɛ o bɛ ala yɔrɔ ye maa dati dɔw la dɛ an b'o de la yan ni i bɛ se kuma yɛlɛma yɛlɛma na i bɛ se nkalon ni namara la i bɛ se k'i yɛrɛ bɔ ala yɛrɛ de y'o dɔn di mɔgɔ dɔw ma alakira y'a fɔ don min na inna min albayani la sihra a fɔ cɛ dɔ de ka kuma na cɛ min kuma na akulu bɛ yɛlɛma k'a kɛ tiɲɛ ye yɔrɔnin kelen a koronna dɔrɔn a kuma yɛlɛma k'a fɔ cogo falen alakira ko sallallahu alaihi wasallam ko kuma bange cogo cɛɲɛ kojugu ni mɔgɔ dɔw sɔnna o la k'o y'a dama kɔrɔti de ye ko kɔrɔti de b'a la al-awwam maa mun ka faamu ka surun olu tɛ se k'i fiɲɛ ye cogo si la nka dɔn ko i ɲɔgɔnna maa kɛ kuma olu b'a dɔn hali n'u ka kuma tɛ se k'i ta ben ni hakili ye fɛn min dogo hakili wɛrɛ b'a ye koyi
ambala ka minge nyona malabi wallahi munum bu yere kalama uluba don waqi o mi actualité mi ambala ka nyon nige tukumina ambala ka nyon jamba tukumina anamba yere ke tienti ye jaku yala tukumina kasoro entete tebe kuma infonte yere boala de ambe de kan yere fleka boda yini ka tubi yini ayere mo bsiga man nige nga kan yere nige de kan yere malasa ma do wore ka jagu kunde ladiriya ko kuma ebi nga wore ma sugu ladiriya imbara ni aya folloy ne ko nta fa ka janya aflana ala ko ola ni aya dam no faraka ta amma gobe allaban rodila wala taqrabu mal al yatim akana surunya yatime de kana furula sira shifa kana gushala illa billati hiya ahsan fona soriba nye sira de no fe na soriba fe ka baraka dlaka koloshi ka blanye no te kana gushala de hatta yablugha ashudda fa ka balukiya akana fuluti ya ka dwabulu wa adama kumai wa awful kayla wal mizan ay mizanu dafa ay peseli dafa akasumani dafa la nukallifu nafsan illa wus'aha ngadini shikaraba fena fi bisemina iseko da ladriya oke iseko da sumanina ladriya la sumanina pesela oke nga itisemina ni wajibi oka embe adama kumai ala emuntola وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى أكونا كمنا أيتلي أي لادريا هلو يا سورة كما بي أبل مسرو كنغا جوني أما سرونا مغتا تشين فو أنفيا جوني أبل مسرو تا تشين فو hal yayi kiritika buli anfeya Allah sulu yejmay anga jamana impunité ko kuma mina be beda aslu kele na made bala ode mashita fa ka bulika ire mashita fa ka buli ika moka na kon fora ko anga karibe bulula kaba kabila bebe wuli ama suruna na bebe wuli ajodo ajote anga jetere to ka kuy angon be mino dura kasika bladro bo angoro ke do be we colonel ayo wele angoro ke do be we generali o were nana ko kwa nga klisi o angona amba bulbul ambala ka ko nyi nga ne ko ay minge ubege ya mingala na ka kawatara na mangandi est-ce que mashala be o hakila rete mola mo be mina dono anga kardo ala dungo kwa nga chien vode aya wara ubeyo ne man nanolu e kuma kana janya ala ko hal na bi yere kunga sheria chiefo ika itle chiema hal na bi yere kunga ngo misali ya ubey ala kiralla diriyara aka sahaba ni yahudiya ni yonche yahudiya min tesla ya madu islam ya ka jodo ma parce que ata jokumba fa ata kunye chien ka aka sahaba to mi ntukumba no fe min ba ka dina na min ba krefe ambo fo wajul labio nga nanga misri kono kiru wulla nanga du kono kiru wulla munu mata justice la folo de munu kuma tien foli nyini mbe awon yere de fe anye tien joli fo la ate wal tien fo kan no ko yi fanga nde fam kari wal ma do ben nan zoma te nga fo ita kula bebsi ko tien jala fo nin ko intene ka war sura sira nga fo itala bebsi go tien fo hali jamana kono ke no mo bi nyonga war sura sira ude nambara fo nga nambara mbere ka war sura sira ka edda dillaka magawla e ka bara nambara mbo kono edda dillaka soma mengo bebe boli video nunde no fe video ni munu nae nin commerce inga mino minena ni ngumba kono akoni mba kono nga okunta kono imae e ubendela nga erebe mina o fana ni nambara inywana dode komi woro na fere yada e mamine folo edda nga edda tisita konma
ni ngon minena o ta video bora ebe o video ni ka ko partager ko cici be kuna o kora e kwa manga ni mfle ay jamana nambara jaba fo ko abe doni atoyedi populi nunde ja baze onde ba kono ja ni nde ba kono o ebe la ko min ya la tan saw karon ke o ere tay nambara fo itala ya do idda masita mo ay to anga saballe amen dila Qur'an dun da sirama wati shimalla ngolo yanka bwala nga bolo fula fa ba onda bila makade be kuma wal domaine de la o de kadambe na mununa ni wajuli ko mununa na commencer ka se ita madra o ya bole wajulla ibi shinga funuti o folo nunu mbu jogo de yini akono ale la ilaha illallah wa ko falina de ala kira tlela ni wajuli bike wati nyuma temeno na wajuli bike maklo madambe ka ayre fie de yini ale ba fe ka atainde dla mimba ale la daka soma akata dla ka boire la ngabi ba sura on fait offensive mbe na mi wajuli la me ambe beke ka ma wero de imaginer ma wero de jabeke ka na nyekoro yi ba fo ko dotara karsa to fay yi wallahi karsa tayre ka juni madoni tlayre do bin na gere la ka ba to nyefi nga na ba re kunga madowla ba ke kuma bisuna mi wajuni yere la ba ko ba fa tlutala ni ya ngo kungo mi chale wajulla ba soro wajuli be moroka amben delende ne ma nyere bok may na de ne de ko anga sigango no ta ambe sani chuko ina ta foi ti nyene bo parce que muyato mo be fale me ko te fale muna parce que jugo inde be bela nga machine yeti yere tala machine yeta yere tala o de ato mo fale sente ka ndan nyene bo parce que abe am ko façon gelewni ni ya ni ma ke ka ce niveau mina a fanga de maso niveau là ete ma ibe soro ma bato abe to ko di soldat la wal ma be policier la garadi foi tabulu halale police gansana ma baba moto ni taka mo ko ci nyene bo ku bo sharia kono ni yo ko comme sharia abe fenge minga kumbanoy ni yake police DG edu abe fenge minga bonoy ni yakuka ministre edu ko yende mana ni I joro bu kumbaya ikan namara bu kumbaya ni fe bu kumbaya ayanga bi ye jona ate ambe fa vle ni minana est-ce que yakili bi jamana sharia de la ambe na minga parce que ambe be kelela ko ambe na minga ko jamana talaka barati note anga jamana te qur'ana ka kuyi fango yoro de fam jamana talaka barani qur'ana ere ma fo mo do tekega qur'ana bara jamana kono de nga jamana ere sikika o ta qur'ana koni oye ambe na minga de bo ambe na minga do chien ni do chien ne do chien ni re do chien ere bi sikiki bi to ta fo kili jaga bode ko yin agelere de nama anya dele ka chien do fo nyoyi ka ko nam ka tati fo ko jamana baraw dito ko kanga di sharia de kono munu naka kan anga jamana baraw to isa min be re bolo yaw jamana re dadu woro tola e re keto ko di e ala jami naka kan e akete وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى من بسك ayred kunganchen fobi o manjande ma flabe nyona kile ale balmadi da ka atien bangi ne ma fa mo gote ko ne de ko nga manja enta kelengele ni be de wallahi la drubi hal na bu de kunga hal do bake u deseru de minanati seli do be lu bangalo tige ka seli chugo yinu ta shula lebu nyesra kama nga do be lu ti sigade u kala diriya kama
o bena mo labla ko kwa shuduna kunti seli na mashi blaka selaka do yo ke u yere wolo dewna do yo ke u naga koro mo gawla u yere adon ku deseranna u ya don ka ti seli nga do bena munge be sigida almami to yibuta ma wore wili fa do fekana kangalo dlatla o ye ka kunna munam ka ko akosu turati epsika shu seli anga lahara ika o seli inte fenya ka aljine kono do mbalia na ka janime kono dongola de ate fo nyawla wa idha qultum fa'dilu walau kana dha qurba ay to angatli katle kuma na koraidi anga la diriya kuma foke kuma fangeli nuye ne ko وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون أني مثالي من فور أكما ويرد الله بملويا نيا إمام نبك كلك لا دريا كماي ما دو فما بسنغ كودو كالفا ويرماتي كو أيرك أو كيبدا كوسكي كولاجي والله وجماعة كرام الله ما من بيقولي كلك فنا بتا بسنغ كودو دجرو دايرماتي kusigi ka laje ka mo bla ka laje aya laje abala ka onjala ki mina nasro ay reb siga kishi uma ba ka ode kama o chama ngera tugo di anveya ere ta duera fa mawtay jam fe kelebe maganza de kunga abu faranyo ko kele te be doy avec kelela misiri do kono fa do fe ko o almami ka kalan ke cugo may ko fo ka bo almamiya la ayra bina ke debe almamiya la yoro do lay ni almami nga kala kan o tay nga da masuma de doy habe doy de kele parce que o taka may doy o yale kam moy halna le somo ka kala may o ka almamiya bibe même misali do doronde fo nete ere ka tiakili jaga bodoro ebi ko indoye ire la sa halate be iba doye ire la sa e ma bina ne kuma do la nan wajuli ke fandon zigile bi yele de fandon nyebela ubi ka kibara be kalama ere o wili be fanda waju fo ite mambulu ebo waju aka kuna ire dilli ire haramu dilli ti daga nini rete ere balako fo ka chide be wartigi dube kono ere almami ka chide be dala ite fama wartigi shi delima fanda hinto kalama nga wartigu sigile kon bi yele ka kutubala uluba ka fo ya flega fen fo fanda ya retsimina أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون هلي قرآن ناي قرآن كلام وقرآن كلام لا دا من بانفيا ما فنقول لا دا دو كما يرى فمي يرى كما كتشان فلو شريعة سرافي nga angon bala ya ngala da kondo karsa sokura ba anana qur'ane kala kono anana qur'ane kala ka hinese karsa ka karsa ma alla da kon manveya ere mimbu dajuru be mimbu le kambe qur'ane ka nga bunya de qur'ane ka nga bunya fendi ka nga douala fenga nga do qur'ane na e o foko fo mi ya wele fo ere srana o ere na famu jongwala qur'ane ka nga bunya bashtala onana ni wakeme wala onana ni wabiduri eni munu ya kala uluwere mi ngala e mo kala koy onge bebo don na sigira mado la torwa ndo ando fin kala e koni yongo mbete ni kadlo ki bay ko e de wele kana adun drama de kwa qur'ana de kala amadima kiye ma baya madima kiye no kundo apta dima ka sude farakaye qur'ana de kala abu yana nini o tlato o tlanje bla ulo dakoroy ka soroka tlanje tla demson ni yonje duma mashe ka soroka na kutuba kala na bitlali ka ni ladriye jamana inka ya fandon to yonedu ayere fanda do to yode
min wundira ma fem yere doni sharia kono kuma bola nta fe kan dado kirula nga na manya ya kesa ere almami to e ko tla tugo nyesa wallahi afora ne domina ko namara be qur'ane durushi konkurla yanne ka dala a amena de akuma na foni tugo nda fam ka ko mo na demsonu na to qur'ane durushi karamo be namara do ola wallahi abeke malla ne kunti dala folodi nga chendo de chendo awnde ma foya karamo awnde ma foya ko yere jira mai ko ato yere de ko flanga foya fitinia yere jira to mbala to flana mbala الشرك الأصغر كفلا غفويا فتيني أو ني على تشمل بي ni be groupe folo nyini numéro 1 yere jirala o jonu yere jira numéro 1 o karamo wi artiste de bedawka suno numéro 1 ko ni mali mallaya mayoro refode mallaya numéro 1 o karamo wi yere jira e ba wajulu mebli bashi taala yere bunya ala kira ko yere bunya na ko ngal dina kono doa abada kwa don yere Muhammad shukuna non kuma na me kira ka yere majigi akumbi beni fandon yuko mina on bo foko si hake mina bio ambala ka ketia muna nebe fen inshallah famba tan yere ka na ma fota ni fen wore fen fo obena ta mo do kungolo tata ka bla koro ne ko ambe de nganga sige ango ame min fo anga to na anga baraka yonzoro donisha refleka fo alakira sallallahu alaihi wasallam fandan ko kada ya abugire fandan na bayire majigi ata ebo fo ma aflebi karamwa yele manaka kejme yimalla fatto ere kera ni mi ere wulla ni mi mena ki to me no wulli kama non yenyo e jona dro he ne ko akla karamo do jakara mo ere tew parce que ayeka di jonathan chuko minata ni takara mo mai o debe natiki kono tellement nga jamana karamo yalla da karami hali misirlata do yu yere bunyama wallahi hali kana selim sirlam gowfe do yu yere daraja bunyama bi parce que ni kan nali kacha misirla ini mo ka fere kenyo na bela chaya no kera dobi boy imma kamana fiki dugodi kele bon am min fo no yekele malina ngo problème ben yoro idila problème de be ni kuma na ka kuma sina baraw bena laje o ya dama de tabolo yo mami fen fiye ere bena laje a chena ko na ale ka nga folo ka ke ni kunyumadu dato mo ya marulil kiriga gelende alaka andeme alaka boda kay mo ya maruni kunyumay ibe mo ladi ka bo kujuguma reka fuitala ita ko ngeme kuma lakaliti halon farala nyonga ka dine to mununski o tonski to la diria kena kono mena kuma do mo ka fo nga la alla ma do bisika bo ko kalama o ko anga dine tonski yoro do la dine biro ski yoro do la posu do kumbe akera minyena nga dana ya mogodo de be ke ga lakalini adwa ne dabali ba posu do be usera o mogota to maminge biro mogo dine ton de do de dine jekulu de do biro mogo fam babbe jera ku bolo nyeshi muso do la muso mini sebai koko muso imbla posu la yo fomige kuma dira muso yerema ko muso ko uma ayi bolo shin doma ako kari minski le fla abeba donc afo ko kain nim place na katemedeka ko kuma ayo blala ne be kaka danga muso ere de ufo ubeko huwa minta parce que yo tade nataka ma hali misri comité nyemo ya bisigi bi
ta e ka ta comité ɲɛmɔgɔw lajɛ wallahi b'a sɔrɔ cɛkɔrɔba dɔw n'a ka kan t'u bila la nin cɛkɔrɔba in filɛ a bɛ misiri kɔnɔ ya bɛɛ y'a dɔn ko nin ka misiri sabati n'a ka misiri kanu maa fila ti ɲɔgɔn sɔsɔ a la nka n'u bɛna comité ɲɛmɔgɔ ta kuma dɔw la dɔrɔn u bɛ taa waritigi dɔ ta ka bila a la min yɛrɛ ka misiri la n'a tɛ tɛmɛ dɔgɔkun kɔnɔ siɲɛ damadɔ kan parce que bɛɛ nata b'o kan ko n'an y'o bila a la o bɛ se ka ko kɛ o bɛ se ka kɛ tan o bɛ se ka kɛ tan ladiriya ma se ka dɔn ka foyi la taa yaala i ka misiriw lajɛ n'i ye fantan sɔrɔ comité ɲɛmɔgɔ la a man jan dɛ bɛɛ ye waritigi ye ne y'an ka commission ɲɛmɔgɔ ye ne yɛrɛ y'a ye dɔrɔn nin kan ka bila o la an bɛ nin de la yan dɛ ne tɛ a nana cɛkɔrɔba dɔ sɔrɔ yen o seli waati tɛ min na abada n'i m'a ye misiri la a banana walima a taara dugu la o cɛkɔrɔba in bɛ yen danayamɔgɔ don maa hakilima don nka maa si m'a jira ko a n'a ka kan bon n'o o k'a b'a nɛ ta k'a da dɔrɔn ko hasidiya don k'a sɔrɔ a bɛ se ka nin gérer koyi parce que misiri ko comité ko tɛ waritigiya ko ni fɛn ko ye koyi misiri kanu bɛ maa min na o de ka ɲi a la misiri maa min bɛ sabati misiri kɔnɔ o de ka ɲi a la maa min bɛ misiri bonya dɔn a bɛ diinɛ bonya dɔn o de ka ɲi a la mun ye fitinɛ wuli anw ka diinɛ ko la anw ko ko min ni min ka kan ko faamaw t'o ko ye min ni min ka kan anw y'o ko ye ala ka hakili ɲuman d'an ma ne ko an de an bɛ segin an kɔ de ala ka bɔda kɛ an ye ko n'a kumana a ye tiɲɛ fɔ wa bi ahdillahi awfu a ye ala ka layidu dafa ko nin kumakan ninnu dhalikum wasaakum bihi ala yɛrɛ de ye aw waaju ni nin ye la'allakum tadhakkarun mɔgɔ sɔrɔ a n'a hakili sɔrɔ aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim al-jalil li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا كمين ندتو بعدتكوني قصة يا مشي تاما كوي نتابلي كنيوها كليجي على المرأة المخزومية مسمي na kun fɔ banu makhzum kaw fɛ n'a ye suyɛni kɛ fatuma ka kumana n'a bolo kun kan ka tigɛ المرأة المخزومية القرشية وكقصة على كده كما دو دي فو قصة نشفه صلى الله عليه وسلم من ناتونا ادم دي فام باكا نينما يلا بي او تمال درون يدي او بيني كتاك بو عالم يردي كنو وكما كده من فو صلى الله عليه وسلم او كوين وليا كتشو فولو اي فولو مغو حالا كتشو منا بي مغو فام با بسغيروما او يجمعي مسوين رتقديك فاطمة بنت الأسود موتا تغفوك تشايا فالمرأة المخزومية ذاك وياك قبيلة وبعد بك تاك قبيلة ما مسوين من نيشن نميجي دلو جوراكا أسلام ياك دلو جوشولا كافوكا بولوني تيجليكا كان يعني حدو كبولي aka kabila ma be wulla ki jo bal kureshi were de wulla ku jo kureshi aka kabila na demenyon be wulla ka jo aka kula na fara ko ma yira on ga kabila la fenya adama de tabiya de muslima ya maso muslima ya ba gien ka kele ka buyi ibe limaniya de bara anona kabila be wulla abalma be wulla ma ka yi on ga kabila la ko bolo bina tiye islamaya la ka fo kay shende ke ay to anga wulanga ni ko nyi e délégation fora wuli uye na fulu ba proposer ku buto ke ka fida uye ay ku ka kuma bo abulu kanatike o biyo rutira alkirama sallallahu alaihi wasallam kira yo chika buda kuma boli ko te alaka hadula alaka kiri kuma boli ko kuma tola awa hal sa wujigi matke unana nyon yekun o kodi ko ay to anga laje alkirati bamma min bolo fiew ay to ango do laje nata ni bolo tikali amal lebu de lebu ko ba
comme ere bolo ide su selibali ay lebuye chukomina comme ere bolo ede toli kasola ede doni kasola wo lebuye e ma chukomina kasura adun e kasola dongo ke bana nunu ko luka kabila muso imbolo tikeli ko lebu ko bay jango fadiya min ba arabu kabila oni yonche odo o be jara ku bolo shima doma Usama bin Zaid حب رسول الله ابن حب رسول الله صلى الله عليه وسلم أسامة بن زيد وقايت أنتا أسامة بلا أني أكتا دلك أني أما دالا قوبنا على كرام قولا ببامينا أسامة بن زيد أما عائشة تقوى لديك هكذا أكو على كرام سريع فويشي أسامة ببامينا فاكا أسامة توكا نيمغوي كنا كمبلولا قال لكم بسيغا هالي على كراكم بسونغا بلا مغونية هلا بسونغا كي خليفة ناكو كن زمنا ناكو كوك يشي جانزورو نا على كرا صلى الله عليه وسلم إن كمالين كرا بفاتوك ممنا نصر ما كرو باتي هل على كرا بفاتوك ممنا واسرا كمبكا كلا دونيا مغويا دام Usama bin Zaid alikam manja sababu bora mini akam manja bora fadila ko sanyo timiya bi la kalafe afai Zaid bin Haritha mi yani tabanni ka haramiya alakira kuye o tabanni ke o afala akuma fafa ma ko Zaid bin Muhammad ko Zaidu Muhammadu dinga Zaidu folo wa soro jahiliyat lela ibsika mado ta ka ki din abke komi wolo dere ba tienta bi tienta ala kira kunye afade koyi nga halsa kira ya fa koyi munafana akojara kira yetendewa la amba Khadija o balma suru de afasa jonyana fayin fana no Zaidu bengera ka de ka horon shuye ka ta fere ka be horon ka sirafe ka ta fere amba Khadija alkiram so ummul mu'minin o de bal masrudo yake hadiye ay ka ke kado ye ay ale fana ya di alkiram sallallahu alaihi wasallam alkira ya horon ya ajugo kungai akili kungabu ka horon ya ka blafi ko nga somo kele ka kibaru me kafo udemi nguntunna na uden horo mi nguntunna na shuyana kata fere unana kibaru soro domina maga afana binake daranyonga unana koni alkira be segu ma songona utafe ude ka to jonyana tafe jonya to ka to ude no kasro ya soro kirere horo ya don ba do ko fola nga koni kraba kuma boni fe olubo sara ba horo ya alakira ko sallallahu alaihi wasallam ako fengote de aya yere wele kana nayi aw sugandi ay tana ye nete foy mine nga nayi ne sugandi mami ne sugandi ndo dama de a wele la kana mige ako kwale timma sugandi alakira kan sallallahu alaihi wasallam ay alakira sugandi afana binake ka wolo fana binake ko alakira ine fay alakira ine binake akoneti masuwandi alakira ka akwaita kana mi alakira sallallahu alaihi wasallam kira babunya akanu ba alakira la o ale fara kele do sinde o de ku yo sabatay do ko kira kanuyo ana kanuyo de o fay njona wulam yo manjanna na yele adinge fe no Usama bin Zaidi akun ko kada alkira sallallahu alaihi wasallam ko jeye dai au bena ka saka talib lawni kwa kana alkira dili sallallahu alaihi wasallam afana sona koy annana aya don ko joda bay alkira yoro koy nga ama don ko alaka dan alaka kiru aya suratul lamaya dam newdo kore kuma ta nyefe kusube ni unato fle ni nkiri mina ni nkiri donia korotu yoro أننا على كرة الدين صلى الله عليه وسلم وعلى كرة كو أما أتشفع
في حد من حدود الله ابن سرنال دونيرو على كحد لا ابن سرنال دونيرو حد دولا كبر الله تعالى كحد لا أتشفع في حد من حدود الله كو على كراو فومي أكراو فو كني دسوكاشي ني كبكو يمي علم دور فكو كاكو على كرما استغفر الله لي أكو على يا فديلني أفو على يا فما ما دونك أكو بسينما على أسي مدلي لا أكو على كراك على يا فديل عليه على سيمبور على كراي حدو بولي مسوينغا مسو بولو تكرا wa odo no ananda inde kilende msoyera min bulot kera ko den nana alakira sallallahu alaihi wasallam ka alakira yinga ya rasulullah hal li min tauba ko ali tubi bene bledewa ni ngofe ko alakira ko sallallahu alaihi wasallam ako haddu in kofe kibe ko mina fo ibangina domina ni jurumu ko imbana pew we msoyera tay sisan sa mo bina ko imbaro damne mo bina na kabila bina nyon la goshini femunu damne o shukele ko alakira wallaki jo ay khutuba kala ako o khutuba la kasa bo farale nyongo o shukele ay haddu bam sola domina ko wallaki jo ako انما اهلك الناس قبلكم انهم كانوا إذا سرق فيهم الضعيف إذا سرق فيهم الشريف تركوه وإذا سرق فيهم الضعيف أقاموا عليه الحد والذي نفس محمد بيده لو أن فاطمة بنت محمد سرقت لقطعت يدها بخاري دنا رواية ako mi mo halaki kunungo ka ko awnya ateto ngo fo aywa alkira kutuba min kala andu ako mi mo halaki inma ahlaka an-nas qablakum ko mi mo halaki ka ko awnya ode annahum kanu ukungera idha saraqa fihim ash-sharif nimma korotale ma ba no ye shwenike misali intara shwenika ko mi kire kumbe shwende no fe taraku obote foite kola kiriti boloka wa idha saraqa fihim ad-da'if nimma la fule shwenike ukela aqamu alayhi al-hadd ubikiri buli oka achula ako ngane ta indicate de ako ngale na alala ne muhammadu nibe alami mbolo hal ni ne dem so fatima no yeshuenike babulu tike laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju allaha wal yawmal akhir jol labene doka to ala kira no fenna ha awa ala kira ka sunna do flede ha islam fama jmen labembe katu ala kira no fenna islam juju jmen labenedo katu ala kira no fenna almami jmen labenedo katu ala kira no fenna sallallahu alaihi wa alihi wasallam hanna kiri tigete e rebulu ka jenay mimbe kem ma tawla o kabuli ne reka moka ala kira ko mo halakira miu halakika koroko ende no e kiri bi boli fanda ka te boli famaka ambe munaya no te ambe ma bangi ko de soro jamana ngaya hala amfle domina ko bio kele ndeta jamana kono kiri bi boli famaka ha kiri bi boli famaka ni kiri bolto e famaka anve ya we fama we radama kale ka kuke nyona nu yara dama be nyona nu yara dama be nyona mimbi semina wala ba aka sejra wala ngano yibwala fandani fama che kiri bi bolia ha jamana luwani fen fen bete karatata ni mashite shara sa madde shara sa be e ngalodo de wartu be shara sa be
فما ورب شرع سانف وعلى كرين كتب يد كلا صلى الله عليه وسلم ما بانا ما بلاي مسوين يكار لك كرا دم سوك ما باناو بيادون كوني كرا دم سوك كوني شويني تشكاجا nga niye subugo nyenama bisra ay kuma de fo hali lagalaga to ka fam ma kana na dambe ko kuma fo bile ma kana na korota ko kuma fo adama de korota ra kira dimso ebe mu fo bile dina muso jume fo kira fe alakira sallallahu alaihi wasallam adimso ebe na muso wara jume to fo kira fe ita fa do ita ba do ita che do ita dim do ha أفيجني محمد المصطفى المختار رسول رب العالمين أبيجني خديجة بنت خويلد الكراي مسناني من تمكو مسناني من دفرع نوتمنا تشولا أبابولا أوكي أبابا الجنة مسكونتي كولا أتيجني علي بن أبي طالب كرم الله وجهه ناكدي يا فتي عليه السلام عندك لو فننا كوي ناكدي يا أفاما رضي الله عنه بيبسك أفاما علي بن أبي طالب لك ردوك فدياتي أدي جني الحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة كونغا هل نكيربو كونغا مبابل abi on dawe chugodi ni an woni ka kiri koni ke a chugola ya doron abe fanda de kunga hali maloya reta on dayna bligo hali maloya tala wallahi hali polisi bi mina sirakuna ab komi benge maka ko on day fara ko folomo yake ngam woni yake lo yere de ko parce que amis bi jo strada la sa we mina ke ga vidri tendele oroni be vidri tendele on bi to ka teme jole lati mobili daga banaw nu vitri fumé o bitte meteme ilati e bubulu ko ka betala do be plaquer rati sigulu ko mobila ko imana ma dedo ayra ma dedo ay plaquer rati ko lutala lu sende de plaquer ko la jamana kon lu bi yala nu tayti do be carte feni de la meka anoro lu tanya fe ko laisser passer lu bi tati lu te malion yi olu na on to te jamana dingile wi awdu ya sebe constitution ko be de ka kan sheda la do be olu koroke ga kartini de bukunate o koroke ga colonel kartini de bakuna ni police ya fiero abesingo kartini boga jirati obisinga ni koroke colonel ni mangam ne malla obiteme ambala katata ngambe be kashila ayan rebe kuka ka kam flamba sigo o kashike bon enfant zigile flessa enfant min be yelela isoma make colonel yede koy yete koy mango yire koy ibe ikun koma la kumamina oye parce que am wote bulu ni colonel tie somala général tie somala commissaire tie somala ma eba ko nyechien wallahi nyechien nganu ye ebina ke dingeni no mesisa dungodo ira bina yala damne no toy nebe kuma insuru ya alaka kliman dama alaka ambalo aslam ya chenka alaka amfatu liman yadatuka ambe ba kuma kamun fo alaku bara no ya anrama alaka nanga kuma nanga wale fo nyongo alaka akiliski dama jien kula alaka halala no ya min banki shi haramu ma alaka ni jien fara chugonye alaka ni jien fara chugonye alaka boda kan alaka ndlo magien allahumma salli ala sayyidina muhammad وعلى آل سيدنا محمد وسلم اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى ونعوذ بك من الفقر إلا إليك ومن الذل إلا لك ومن الخوف إلا منك ومن التوكل إلا عليك ومن الرجاء إلا من عندك ولا تخيب فيك رجاءنا وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.